aywa an bɔra ka information tileman dɔ sɔrɔ ko menda ye mentigila di an balimacɛ dɔ bɔra ka kuma a ko jɛnɛ ka bɛrɛ bɛ ka taa fara Bina Jara ka mɔgɔw kan san an bɛ ka kuma fɛ yɔrɔ min na ko ni Mali autorité mɔgɔ ma wuli ka jɔ kɛ ko Bina Jara ka mɔgɔ bɛ ka force ba de sɔrɔ bi Mali dugu de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi ka taga sujuru bi jatigɛ wale mɔgɔw ye bi k'u fara n'u kan k'u sɔn n'u ka ko bɛɛ ma menda ye mentigila di maliyɛnw aw ni an ka jan an ka lamɛn fɔlɔ. Cɛnɛkɛ yɛrɛ bɛ farala jadisi kan ka kɛ jadisi ye quoi. O ye cɛ o ka fara faga bi walayi. Olu ko sɛbɛn k'a fɔ ko kɛlɛ in parce que kɛlɛ ma nɔgɔn kɛlɛ in sosi ka jan yɛrɛ jan fini de don. Jadisi yɛrɛ fana fɛ jɛnɛ population dugutɛ n ko jɛnɛ mara dugutɛ ye ko n'a bɔra dugu dɔ bɛ ko Suba dugu kelen n'a bɔra la n'a bɔra jɛnɛ mara dugu tɔ bɛɛ farala jadisi kan. Tapi jadisi bɛ don yen cogoya min mana jɛ b'u ka wajibiw kɛ u b'u ka jaga fara ɲɔgɔn kan ka taa d'u ma n ko ye jɔn ye o la mais e ye mun ye o jadisiw fana don fana sɔrɔsiw la. Ni sɔrɔsi fana b'u ye e b'u ka don fo jɛnɛ n ko b'a fɔ jadisiw tɛ n ko bɛɛ t'a sɔrɔ n ko ni jadisiw bɛ dumuni na ɲɔgɔn fɛ. Sabula merci ka sababu ka kɛ. Nka sisan n ko si ko bɛ kuma bɛɛ fɛn maa ka sɔn kɔnɔ quoi. Ko kɛlɛ kuma tɛ ne bolo ka ba ka dɔgɔ n ba sini bɛ kuma ye c'est que a k'a lamɛn daminɛ dɛ kɛlɛ bɛ tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ la ko nin dugu walima dagani o de ye problème yɛrɛ ye o de ye problème yɛrɛ ye yɛnna kɛlɛ man kan ka tɛmɛ violence de kan n'a ma foyi ka dɔn quoi bɛɛ kala bɛɛ lajɛlen ka kuma in lamɛn. Ko jɛnɛ mara donso n'a taara k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ k'u bɛ fɛn d'u ma wa ale mun de filɛ ka ye. Donc a bɛɛ lajɛlen kuma in mɛn sisan a bɛɛ lajɛlen kuma mɛn an ka yan yɔrɔ fana mɛn. Ka taa ko bɛɛ ka sɛbɛn bɛɛ ta. A y'a lamɛn bɛɛ ka lamɛn. Bɛɛ ka sɛbɛn jadisi na n'a ko min ka bɔ k'an sɔnna. Kɛlɛ bɛnna de jadisi ninnu cɛ walayi. A y'a lamɛn dɛ bɛɛ ka lamɛn. Yɛnna ka taa jadisi fɛ k'a fɔ ɲɛna n'a ko k'a tɛ maa ma ka bɛnkan na. N'a da anw dugulamɔgɔw tɔw ta la anw kɔni sɔnna n'a ye maa sɔrɔ a y'a faga. N'o ye sɔrɔ e faga la jadisi ko ten ayi dugulamɔgɔw ko jadisi ma ten. Mais e kun bɛnna ni bɛnkan in ma. Ne ma bɛn bɛnkan ma dɛ jadisi nana de o ye jɛnɛ mara bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sisan jɛnɛ mara bɛɛ y'an jafa ye. Jɛnɛ ka fɔ ko min ye filanan dugu dɔrɔn tɛ dɛ an ni donso minnu tun bɛ kɛlɛ kɛ an ka jaabi mɔgɔ 4,000. Mali a bɛɛ lajɛlen kuma in mɛn sisan a video ka jan dɔɔni an tɛ se ka bɛɛ jouer ni côté de bɛ ne intéressé bon a ye mun fɔ donso ka côté la ça ne me regarde pas bon a ye mun fɔ ko jɛnɛkaw ka côté la maliyɛnw n'a fɔra aw ɲɛna an yɛrɛ ka maliyɛn denɲɔgɔnw de bɛ ka taa fara jatigɛ wale mɔgɔw kan bi olu de bɛ tila ka marifa ta ka fara jatigɛ wale mɔgɔw kan k'anw kɛlɛ olu de ni Bina Jara ka mɔgɔw bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn bolo bi kɛlɛ mun don an bɛ kɛlɛ min na bi pour que Mali ka gagner kɛlɛ in na Mali mago bɛ fɛn kelen dɔrɔn na pour que Mali ka gagner kɛlɛ in na ne y'a solution fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna minnu bɛ k'an mara bi u ka kɛ maa ladirilenw ye minnu bɛ k'an mara bi u ka kɛ maa tilennenw ye u ka maliyɛnw kala u ka miseli ta ka maliyɛnw kala n'an ma président sɔrɔ président bɛ maliyɛnw denw fara ɲɔgɔn kan an tɛ kɛlɛ an bɛ san 100 kɛ an tɛ ban kɛlɛ in na an bɛ bali mun na an bɛ Mali kɛlɛ i n'a fɔ Somali an bɛ Mali kɛlɛ i n'a fɔ Libi an bɛ Mali kɛlɛ i n'a fɔ Soudan n'a ma kɛ n'a ye tunkaraden a ka fɔ ɲamɔgɔ den tatɔ filɛ kɛlɛ in tɔ bɛ ka juguya ka taa fɛ de n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna a yɛrɛ ɲɛ b'a la Mali bɛ ka ma injustice bɛ ka kɛ Bamakɔ kɔnɔ Assimi Goïta kanubagaw bɛ mɔgɔw neni foyi tɛ k'u la ni mɔgɔw tɔw kɔnɔ bɛ taa kaso la o injustice bɛ ka caya jamana kɔnɔ village mɔgɔw bɛ ɲɛ b'o la internet tile na bɛɛ ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la bon jatigɛ wale mɔgɔw bɛ profiter ni situation na ka taa fɔ minnu bɛ k'aw mara u bɛ ta maliyɛn bɛɛ b'a kalama Assimi Goïta ye jɛnɛyakɛla de ye a ye Mali ta ka da sungurubaw ni fɛnw ma bɛɛ b'o kalama bon nin bɛɛ de bɛ fanga di Bina ka mɔgɔw ma an ye nin de fɔ n'a bɛ Assimi kɔnɔ ko ale n'a ka vidéo de bɛ se ka Mali sauver an b'a sigi k'u lajɛ de ko tɔ bɛ ka nɔɔni ka taa fɛ de awa n'an m'an kɔlɔsi an bɛ se niveau dɔ la zone tampon bɛ kɛ Mali kelen in kɔnɔ yan ne de filɛ ka kuma in faamu
ni dugula denw tara fara jatigɛ wale mɔgɔ kan yɛrɛ e bɛna marifa ta k'i yɛrɛ ka dugula denw faga k'olu ni jatigɛ wale mɔgɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo question cɛ y'a fɔ sa ko jɛnɛka bɛɛ farala ko jɛnɛ dugu tilancɛ bɛɛ taara fara binaka mɔgɔ kan cɛkɔrɔbaw b'o la musokɔrɔbaw b'o la denmisɛnninw b'o la musow b'o la est-ce que armée bɛ se k'a fɔ k'a bɛ se ka olu faga ni armée y'o kɔrɔbɔ don o don intervention internationale bɛ kɛ Mali contre la a tɛ ye i n'a fɔ k'olu ye jatigɛ wale mɔgɔw ye n b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna AES président bɛɛ ɲɛna n y'a kuma in fɔ n bɛ sigi kuma in kan les opposants modérés o ye jɔn ye mɔgɔ dɔw bɛ u t'aw ka fanga fɛ mais u tɛ jatigɛ wale mɔgɔw fana fɛ on les appelle les opposants modérés mɔgɔ dɔw bɛ yen Bina Jara ko man d'u ye mais Assimi ka jamana maracogo man d'u ye olu bɛ fɛ de an ka Mali kura jɔ dɔw ka laɲini o de mɔgɔ minnu b'o logique kan Assimi bɛ se ka baara kɛ n'olu ye et puis a k'a ka jamana tagabolo yɛlɛma mais a ka gɛlɛ Assimi ko kɛ pour que Mali ka ɲɛ an ka tiɲɛ fɔ il faut que président dɔ de ka na mun bɛ se ka maliyɛn den ɲumanw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais an bɛ ka taa sira min fɛ que ça soit le Mali le Burkina et le Niger n'aw m'aw kɔlɔsi don dɔ la CPI bɛ aw bɛɛ interpellé ka taa aw bɛɛ don kaso la n'a ma kɛ a ka fɔ ma pewu ɲɛmɔgɔ di aw baw si kɛ aw bɛ sira min kan que ça soit le Mali le Burkina et le Niger n'aw ma compromis dɔɔni kɛ ni mɔgɔ dɔw ye n'aw ko de ko ni mɔgɔ bɔra ka kuma a b'o préparatɔ k'o don kaso la ou a b'o minɛ k'o torturer ou bien k'o fɛngɛ cogo dɔ la il faut adoucir les choses ni exemple de donc ni dugulamɔgɔ bɛɛ taara fara jatigɛ wale mɔgɔw kan yala e bɛ n'i yɛrɛ ka duguladenw faga ko parce que ko ni Bina ka mɔgɔw ka di yan e y'a kɔrɔbɔ Mali la a y'a kɔrɔbɔ Bina o denmisɛnnin sugu ka taa ye o ka bɔ communauté internationale ko ye hali irisiw yɛrɛ b'aw kɔ bila o la n'a ma kɛ a ka kuma to ɲɛmɔgɔ di bilahi taala ye parce que aw ka dunko juguya aw ka jamana marako juguya de bɛ ka jamanadenw bila ka taa fara jatigɛ wale mɔgɔw kan bi Bɛnɛka tilancɛ bɛɛ taara far'u kan bi ne ma kuma fɔ kuma in filɛ na a ka propagandistes tɛ nin fɔ minnu bɛ ji min aw kɛrɛfɛ olu tɛna nin kuma in fɔ bon n'i y'a ye ne b'a fɔ n ko ka Assimi Goïta gɛn ka bɔ fanga la tant que Assimi bɛ yen kɛlɛ in tɛ ban ni kɛlɛ in mɛnna sen na Mali mɛ zone de tampon bɛ kɛ a ye sigi a ka kuma in lamɛn dɛ a y'a sigi a ka ko in taabolo lajɛ don dɔ bɛ kala ni Mali armée ko k'a bɛ taga jɛnɛkaw kama don o don ko parce que k'olu farala jatigɛ wale mɔgɔw kan ka taga cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw faga o suw ka ye u ka filmer diɲɛ bɛɛ k'o ye o ye Assimi ka fanga ko bannen ye o bɛ kɛ sababu ye force internationale bɛ na Mali kɔnɔ a bɛ fɔ de ko a bɛ k'a yɛrɛ ka peuple faga a tɛ ye ko jamanadenw taara fara fɛn kan i se k'i ka jamanadenw faga ko parce que ko fara tu seras obligé ka négocier yan'an ka se o niveau ma ne de ko a ye compromis kɛ i bɛ mɔgɔ minɛ ba min na i bɛ ka mɔgɔ minɛ k'u don kaso la i bɛ taa parti politique minɛ k'e bolo auditer ka taga kɛlɛ mana ko wuli e yɛrɛ ɲɔgɔn zonden ma da i n'i ka sungurubaw ye Mali miliyariw suɲɛ ni mɔgɔ min commandant ye waati min na n'a bɛ fɛ ka mɔgɔ min kaman kari politique a bɛ nin bɛɛ la Assimi hakili tɛ nin na Assimi ɲɛ bɛ mun na dɔrɔn ka adversaire kɛlɛ mais a t'a dɔn a bɛ k'a yɛrɛ tɔ affaibli ka taa fɛ de voilà des exemples ninnu exemple de Assimi bɛ ka nin kokolo in kɛ Burkina bɛ ka Assimi supporter nkalon kan Niger bɛ ka supporter nkalon kan aw ni CEDEAO bɛɛ tɛ kelen ye c'est pour ça ne tɛ foyi fɔ CEDEAO ma CEDEAO est égal à l'AES a bɛɛ association des présidents bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sutura nkalon fin c'est la pure vérité u bɛɛ bɛ nkalon de kan bilahi mɔgɔ min kɛ n bɛ révolution na dɔɔni ça c'est capitaine o kɛni o hakili b'a ka jamana ma mais o jamana kelen o ɲɛ bɛ Assimi bɛ ka min kɛ o ka jamanaden kelenw bɛ ka Assimi supporter nkalon ils savent que le monsieur n'est pas bien quelle est la différence n'i tɛ tiɲɛ fɔ i b'i makun de mais n'i m'i makun n'i ye nkalon défend i ni nkalontigɛla bɛɛ kɛra kelen ye voilà le problème entre le Mali et les autres pays jamanadenw et puis pire encore n bɛna fɛn dɔ fana yira aw la a y'a lajɛ mun fana kɛra tuguni an balima jamaw a ye lajɛ an dusu kasilen don a ye lajɛ dɛ tasuma de wulilen bɛ dugu la tan maliden bɛɛ de ye kelen ye ni mɔgɔ o maa y'i sigi k'a t'a bɔ ye a t'a bɔ ye don dɔ a kasara bɛ yɛlɛ i kan Sakɔrɔba bi jarisiw nana a nɔ i y'a ye an ka chauffeur sigiyɔrɔ filɛ u ye chauffeur u kɔni ma se chauffeur ma tiɲɛ yɛrɛ la u kɔni ka permis wari
B'a bɛɛ minɛ u la ka taa ka tasuma don mobili la ka taa ni mobili kelen ye. Tasuma filɛ nin ye. A y'an dusukasi bi dɛ. Bon ne kɛra sarakɔrɔba ne bɛ ka kɛ bi dugu de bɛ ka jeni duguladenw de aw ni ala cɛ duguladen ka taa fara duguladenw de bɛ ka ɲini ka fara bina ka mɔgɔ kan bi cɛ y'a fɔ ne kuma kan tɛ dɛ cɛ y'a fɔ a bɛɛ lajɛlen yan a bɛ Bamakɔ de fana de voilà donc kuma bɛɛ filɛ nin et ce sont les réalités voilà nkalon tɛ se ka jamana jɔ non jamais de la vie nkalon ma deli ka jamana jɔ donc maliyɛnw an bɔra an ka mɛn nin yɔrɔ de yira o la